بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ألقى على عبده قولا ثقيلا ليكون للعالمين نذيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بديت بشرفلا لجباو أمان سنسين على تغوي كتنغنين على فيك بوشيطان دنغالين تورما tanumbe ala mi ye kumakan giriman jigiya ka kira kan n'o ye kuranɛ ye walasa kira in kɛ ladilibaga ye ani fatanibaga ye ani nisɔndiyalibaga ye danfɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ kisi ni nama delo ala in fɛ ka kɛ kiraw la sɔn kayirama kan Abdullahi den ani Aminata den, ni kira mun tun tɛ foyi tun ti dan lawla kama kalaktul qalaika. Muhammad ne e tun tɛ n tun ti foyi dan. Ala ko ale tun bɛ yen nka ale tun ma dɔn tumana min na a y'a ɲini ka kɛ dɔn a ye cɛ min labɛn ni k'a dilan k'a bila yen. An kan bɛ o kira in de ma, ala kɛ kisi ni nɛɛma jidi a kan a n'a sodenw sanumanw ani sahaba ɲumanw minnu ye kira in dɛmɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ u ma janfa a taalen kɔfɛ, ani mɔgɔ mɔgɔ y'o nɔfɛba tugu ɲuman ye fo ka taa se lahara jɔ dɔ ma. Ala kɛ ne n'aw ye o jamakulu cɛla. An b'aw fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲamadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, ka deli ala fɛ ala ka hinɛ a n'a ka kisi a n'a ka barika ala k'o jidi ne n'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan. A ma fili a b'aw ka émission mandi sanfɛ Ma Adabatoul coran, kuranɛ kunna n'o y'a to dun tasa ye, bɛɛ b'i ka tata sɔrɔ tabali min sanfɛ. Ala kira ko an ma hadisa la a ko kuranɛ ye Allahu ta'ala ka kunna ye dugumakolo sanfɛ, a ye ladɔnniyali kɛ a la yɔrɔ min ni o ye aw ja. O kumana fɛ kuranɛ sura min b'an bolo bi ka baro kɛ ni o ye k'aw bilasira n'o ye, o de ye suratu al-insan, kuranɛ sura 76nan. kuranɛ sura 76nan dɔw b'a wele suratu insan, dɔw b'a wele suratu dahar. Ni ye sura in lajɛ mɔgɔ minnu b'a fɛ ka a ɲini kuranɛ kɔnɔ a bɛ sɔrɔ suratu qiyama ani mursalati cɛ. al-qiyama o b'a ni a tɔgɔ ye di o ye 77nan ye. O kumana fɛ mursalat o ye 75nan ye. Olu fila ni ɲɔgɔn cɛ 76nan min bɛ yen o de bɛ wele ko suratul insan, adamadenw kofɔ sura, walima i k'a fɔ suratu dahari, sanga kofɔ sura n'o ye san ye, waati kofɔ sura. An tɛna an ka laada bila, an bɛ jɛ ka sura in kalan ɲɔgɔn fɛ. Nin sigida in na a bɛ na aya 18 sɔrɔ. An bɛ n'o aya 18 kalan n'o ye kuma sigida 18. Aw bɛ n'o de sɔrɔ nin sigida in na. Insha Allah ni ala ma an ka jɔnya jɔ an na, aw bɛ n'a tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sigida nataw la. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkuran. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshazin nabtalihi faj'alnahu sami'an basiran. Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafuran. Inna a'tadna lil kafirina salasila. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'iran. Innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafuran.
عينا يشرب بها عباد الله يفاجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وعسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تخديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا صدق الله العظيم. نين سورة نوي سورة إنسان سورة الدهر دوبا ولتي نفو نفو يشكو من قرآن سورة بيولون فلا أني وروناندو أبي سورة بين المرسلات والقيامة سورة القيامة نوي قيامة كفو سورة أني مرسلاتي وسورة فلاني نيونچه سورة أبي نيا لجا مكية أجينا لك ربك كاتو مغان سكيلا حرف حكم باكو نوي بحرف بكيلي أني كمناني أني بدروما 1450 حرفا حرف بكيلي أني كمناني أني بدرو وكمانا في كلموها نيا كلمة هكا جاتمنا وبكلمة كمفلا أني بيناني مو كمفلا أني بيناني 240 كلمة آية نو يكما سجداي وهي 31 آية كما سجدا بسبا أني كلي غاني سجداينا كابو كما سجدا فولولا كنا بلاتان شجنانا أو بنا وصرو نو يكابو آية فولولا كنا آية تا أني شكنا الله تعالى يمفو أكاكربا إن سورة إنكونا هل أتى على الإنسان محمد ko yalma wati don nana adamade mawa mogo nyininga ko wati don nana umawa hal ata ala al-insan yalma nalikera adamade mawa hinun waqtun sangani dola min ad-dahri kabiri jiya sanganuna yalma nalikera adamade mawa hinun wati dola min ad-dahri kabini jiya sangawla komi jiya sanga kacha wa jiya sanga fene akajan ko yalma wati do temena jiya wati ulada madenka lam yakun shay'an mazkura ituntewa alaka yiningal dedo ko yalma ada maden wati do temena aw tunte ko fa lam yakun shay'an min mazkura lam yakun shay'an mazkura itunte fenye mi ko bi fa okora itumen danyana itun togotila ya do soro dae togoe soro bebi damine togodela ko yalma wati do temena hali togo tuntila wa ituntega ko fawa ko jabi o be kana jalan kan wati do temena kasoro ite wati do temena kasoro nete wati do temena kasoro olu era fenenti ala ko chugodi inna kalakina al insana ne de mogodan inna kalakina al insan ne ala de mogodan abbe ama fonye islame da ama fonye kafir da ne bal ne ala yawdane aw mogolama nyawda mogolama ko manafe min nutfatin aw dana kabo jumena nutfatin abi aketo kabo sawaji la do ko maniyuji toningo kele do ko verse ne ala idan kabo nutfatin kabo sawaji de la amshajin mi mukhtalitin na nyagami nyoyalendo okoroyedi jin kun folo bi bo abi aketo chela kawla no ye sawaji kasoro katabla muso denso la okmana fe jimi mi bo chela ani mi bo muso la ala ko ale yol de fara nyon ka am shaji ningu nyagami nyoya ni dan ka bo min nutfatin ka bo sawaji la am shajin mi nyagami nyoya lendo nabtalihi
okmana fe ninga sorokana ni la jarabili ay kalaknahu muridina ibtila'ahu idani ko ala ko nya dabo ki la jarabi bi an nakhtabirahu bil amri wan nahyi min la jarabi ni ya mariya kando yeki ko luke ki ya mariya ki ke fendo fenen toy fajalnahu na ala sorlaka adam madenke sabu tsaka mo shi la jarabi fo ike femin dama ala ko fajalnahu sorlaka adam madenke sami'an men kelay basiran ka ke yeli kelay ala ko yalma wati donana adam ade mai tuntewa itunte kufo ako o kera sabu ale de ida kabo nutfala min nyanga min nyoya lendo ningi la jarabi kasoro ki ke yeli kelay ki ke men kelay o koro la men ke ike yeli ke inna hadainahu bayyana lahu ala ko awne wala like ibn adam adenyi bayyana lahu awne wala like adam adenyi inna hadaina bimana bayyana lahu awne farafansi alike adam adenyi السبيل سراتكلا طريقي الخير والشر هرا سرا أني جوما سرا الهدى والضلال نو دي كاندا أني فيلبانشيا كنا الله تعالى دي يلالك آدم مدينة إما شاكرا إيكي كان الله تعالى بركة دبغاية وإما كفورا والما إيكي كافري ومن يالا بركة دا إبي ولكو مؤمن إبي ولكو سلامي ni ala fitri wali ay wala ko kafiri ok mana fe ala ke an kishi ka boma nimne aya imba iraka fo ala ko ay anda am mogolama ka annati natural ka ala fitra amma da an slame lama amma da an kafir lama amma da an yahudiya lama amma da an chrétien lama andana de ala fitra am mogolama ala ko tene kala kinal insana nyawda aw mogolamadi o ma odani ne ko fesisa asorola kana la jarabi ni yeli ani meni ni yeli dilen ko ama kasoroka sira ira anna ima shakira ima keke slame wa ima kafura wal ma keke kafiri shakira de ala barka dali slame ya bina fo ala barka dali ala wali nyuman doni o kafiri o bamananga ne ko fitringale mo mi ma ala ka nyuman don ay ala ke nena o kishoma inna a'tadna aw yel labeni ke aw masa Allah ta'ala hayyana an yel labeni ke lil kafirin kafir kon bela jelen salasila nega yolokola an yel labeni ke kabla fitringale kelngel na bela jelen a'tadina an yel labeni ke lil kafirin fitringale wi salasila nege joloko la ina fo abi nege yoloko don chugomi ko anyo la be kabla kafiru nye o kuma na fo nege yoloko de ke ku kafiru sama katanu ye janime kono ala kan kishama wa aglala an nguloma daw de ni mo mi mbike dugu dola do be wulu mine kan nguloma da ka nege joloko sugu do ala wal maka yiri sugu do akana o de nguloma dai wal aglala okmana fa obi do kande la san fi anakihim tashuddu fiha salasil okmana fa oni nega yoloko nde bi tugu nyogona ku kungulo clean mohten ka kungulo clean ku jo okmana fa ali tseki kofleble wal ma tseki kera yelama ka iklendoro ila jahannam kata janame mala kan kishi wasairan alako atadna kumaden de biga lakani befo alako ay femunun labe kafrinye atadna lil kafirin illa bainaka qabla kafirun ya salasila naga yolokola atadna al aghlala anye ngolo madaw labe kablawnya atadna wasai asairan anye janeme tasma fenan labe kablawnya janeme tasma mi ni amenenendo saira nara mustaira yu'adhabuna fiha janeme dum bi nyangata tasma menene min kono saira do ko fena ko janeme sodo de todo comme awa kalama chuko mi janme bu so de ko so do fena me ode bi wele ko saira innal abrara ala ko ikado munu ya ala ko ni barkada ka ke ala duga ya bagawiye ka ke slamawiye ka ke mu'minu ye ka ke kiran no fetugo bagawiye no e tientiguye yashrabuna olube minin ke lahara jodo dlowla a yashrabuna ko olube localité dowmi
min ka'sin o dlo nunu kelen do veri do kono kana mizajuha adlo nyagami nyoya lendo kafura ni jimi o de bi wele ko kafura anga jian dlo ni mingela baw nyininga dlo bi sokinde fendo de bi kala ka nyagami nyoya ok mana fe dlo era be fendo mi fena mi kala tuguni purge ka farian ka to jakata fe ka to shukata fe obe ok mana fe ala koko arjina fenen kono dlo de bi na di arjina deuma abi duma min kaasin very mi oni verto tikelen abi natla ko very mangutu boyen nyefe ko kena miza juha ngaw ka dlo nyagami nyoya lende do kafuran ni jiye jimi mi wele ko kafura ainan kafura ye konye do de yashrabu biha ibadullah alaka jon olu bi mi odela okoro beti mi ala yashrabu biha baw mime afoma ko zaida yashrabu biha bimana yashrabuha ainan yashrabuha ibadullah ko oye konye do de alaka jon be mi yende no e ala nyiwe ibadullah huna awliya'uhu ala nyiwde kodo yonte danfen be alaka join na kame ibadullah munu maya olu de ala nyiw yufajirunaha ko ubi konye saman kata yoro la tafjiran samanin kevense na yoro min kaduye bi mana haisu sha'u yoro min kaduye yufajirunaha yujiruna haisu sha'u min manazilihim لأن أنهار جنة تكون منقادة لأهلها كما أن الأشجار تكون منقادة لهم فيتبعهم نهر إلى حيث شاءوا أكمنا في أكادو يكوني إنجتا يرمي كوني يرى دبي بولو نوفي كتاي أبي نفو أرجينا يريدين أكادي يشوكو أبي بولي نوفي أشوكو يالا أكوني فنمبيتو أبي بولي أرجينا كونو دي نوفي أكاداي شوكو يامينا نمبر يامينا سي آيام مسانو يوفونا بالنظري aya sababu nuzulu be alela de la ko foye qur'ana aya chama be sababu nuzulu be mun na okoro edi sababu dokera ajigina kada okan doni jetro fe o sosolente qur'ana dona fe o lo sosolente amma filala ka foya imamul hasan ani imamul hussein alaka jembe ni cheflaima ubanale ufa no imam ali ani fatima zahra kafara uka jomso doka jomso mi no tumu bolo wa fama ko fidda onu ye udafale alay okoro ye kalikanta alay ka fo ni dein keneyara a ubina tlesaba shun alay ka tlesaba indada nyogonka tumana mi na yo kalikanta alay noya nana do denunu ka banana denunu nana lafiya banana na ban okmana fe uya damine ko ubu ka kalikan dafa uye dafale ka min ka ala ubina tle saba inshu uye tle folo shun o shun bi doni femi halo tunte imam ali bolo do tafsir kala wa fi imam ali tara yahudiya do de fe wa fo suma ma ko sha'iru atara umurenya saba juruta okmana fe ubina uka kalekan shunke okmana fe niye suguri sorole o murenya saba min nana ushune murenya folo fatima aye o murenya folo in labe ka ke burui uka fola burukun duru hasan ni husaini olu kele ali kele ale era kele to yidi uka barakela in kele o shuntiga surunyale ku sigilen tote delikala do nana jodala ako ya ahla baiti muhammad ya kira ya so dingew ne ye islame ye nga ne ye miskina ye koroye setenyi ayen demeni dumuni aye hinana dalagarib mana fe ko imam ali ko shuntiga min la benen fleni nyomin tara juruta kana murenya saba murenya folo min lala ko ya takadi delikala ma odira okmana fe o continuera ti ka tlefolo shun tleflana fenen shun tigeto o buru fenen la benen blale yatimun don nana no de ma mi fandayana walma bandayana o don nani jo ko aya di alama
ali ko dumuni o fɛnɛ labɛnnen ko fɛnɛ ta ka d'o ma tile sabanan fɛnɛ nana se tuguni u ye tile sabanan fɛnɛ sun k'a fɔ an ma sun tigɛ sɔrɔ kunu an tɛ bi ta bɔ a ma la o kabiri olu kɔni ye kalikan ta ala ye ka ban olu b'a kɛ de olu t'a fɔnɔ ka tila ka ɲɛbɔ a fɛ k'a dun tuguni o kumana fɛ u ye sabanan fɛnɛ sun tile sabanan fɛnɛ sun tigɛtɔ o sun tigɛ fɛnɛ labɛnnen n'o ye mureɲɛ sabanan buru labɛnnen kɛlɛ jɔmina dɔ nani jɔ n'o ye asiru ye ko a y'a di ala ma u y'o fɛnɛ ta ko o fɛnɛ di o ma o kumana fɛ yɔrɔ bɛɛ ala ye nin aya in de jigi ye ko yufuna bin nazri yufuna u bi dafali kɛ bin nazri kalikana dafalenkan u b'a dafa yufuna bin nazri u bɛ dafalenkan dafa nuzuru de c'est-à-dire que i n'a fɔ n y'a walawala ye cogo min mɔgɔ i bɛ kalikan ta ala ye k'a fɔ ni nin kɛra min nin kɛ ala n'i ye nin kɛ ne ye ne bɛ nin k'i ye a fɔ o de ma ko nuzuru o kumana fɛ a lɔga yɛrɛ o ye nahabu ye nahab o y'a lɔga yɛrɛ ye o kumana fɛ ala ko yufuna bin nazri ko ninnu ye mɔgɔw ye dalakan ka gɛlɛw ma kojugu kalikan ka gɛlɛw ma n'u y'u kali u bɛ kalikan dafa wa yaqafuna yawman wa u bɛ siran don ɲɛ kana sharruhu don min a tɔɔrɔ mustatiran o kɛra tɔɔrɔ ye min n'a bɛ labɔli kɛ a carinen don mustatira bimana muntashiran min istitar al-harek intashara ko yufuna bin nazri u bɛ dafalenkan dafa wa yaqafuna yawman u bɛ siran don ɲɛ kana sharruhu don min tɔɔrɔ kɛra mustatiran tɔɔrɔ carinen tɔɔrɔ pannen mustatir ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ wɛrɛ ko wala ta'irun yatirru bi janahihi suratu an'am aya 78 ko wa kɔnɔ foyi tɛ min bɛ pan ni a kama ye mustatiran a bɛ pan ni ko fɔ sabula fɛn min n'a carina a bɛ pan de ka carin ka kɛ ka fan bɛɛ lajɛlen labɔ ala ko u bɛ siran don ye don min tɔɔrɔ bi carin ka fɛn fan bɛɛ labɔ ka pan ka fan bɛɛ labɔ wa yutimuna ta'ama u bɛ tila ka la dumuni kɛ ala hubbihi dumuni yɛrɛ kanu kan dumuni in kanu tun b'u la dɛ nka u bɛ maa wɛrɛ la dumuni a la miskinan u b'a di miskinaw ma o ye miskina ye la mala lahu nafolo ti mɔgɔ min bolo wa yatiman ani mɔgɔ min la abba lahu wala umma lahu fa tɛ mɔgɔ min bolo walima ba ti mɔgɔ min bolo wa ahira athara al-kufar kɛlɛ ɲɛnama minɛ silamɛw ni kafiru mana kɛlɛ o kumana fɛ kɛlɛ se mana kɛ aw la a ka mɔgɔ minnu ɲɛnama bɛ minɛ ka sɔrɔ u ma faga olu de bɛ wele wa asira ɲɛnama minɛw ko u b'olu la dumuni inna nakafu min rabbina yawman abusa kam tawrira o kumana fɛ u ka kumakan ye jumɛn ye ko anw bɛ siran masa ɲɛ n'o masa min y'an ma ye inna nakafu min rabbina anw bɛ siran an ma ɲɛ yawman donna abusa don min ye ɲɛsisi dɔ ye kam tawrira n'a tɔɔrɔ ka bon kam tawrira bimana shadida don min a ɲɛsisi bɛna kɛ abus bimana yɛlɛtina ma sɔrɔ don min fɛsɛfɛsɛli gɛlɛya yɛlɛti ma sɔrɔ baroti ma sɔrɔ kam tawrira shadida wa a ko ɲɛ ka gɛlɛya don fa waqahumullahu ala ye u kisi sharra zalika al-yawm o don tɔɔrɔ ma don min n'u b'a la ka siran ɲɛ walakahum ni k'u sɔn nadratan jɛya la u ɲɛda la k'u ɲɛda jɛya olu ɲɛda ti kɛ ɲɛda sisilen i man'u ɲɛda filɛ dɔrɔn i bɛ nisɔndiya ye a la nadra o de ye bashasha muyamuya ɲɛ kan o de kama hali arabuw b'a fɔ tuma dɔ muso ma ko nadra n'u b'a fɛ k'a fɔ ko muso b'a fɔ ko nadra walima sanu yeleyelentɔ u b'a fɔ ma nadra o kumana fɛ nadra ye nisɔndiya tamasiyɛn de ye ani muyamuya ani farifoni tamasiyɛn fɔ de ma nadra wa surur ani nisɔndiya fɛnɛ fi qulubihim u dusukun na wa jazahum bima sabaru ala y'u sara ni fɛn ye u ye sabali min kɛ ka ala labato ka to ala kɔ ka kalikan dafa ala y'u sara ni fɛn ye sabaru u sabalila fɛn min kan ka kɔngɔ muɲu ka hinɛ dɛsɛbagatɔw la jannatan ala y'u sara arijinɛ de la a b'u don kɔnɔ wa harira ka tila k'u sara hariru fini na harira ye fini kalite dɔ de ye larabuw fɛ a b'i n'a fɔ anw fɛ yan n'i ko bazin o ye fini dɔ ye anw b'a dɔn yan walima n'i ko itargɛtiw walima i k'a fɔ borode o n'a ɲɔgɔnna hariru fɛnɛ ye fini kalite dɔ de ye larabuw fɛnɛ fɛ fini wasoma don
finindo a yenyala kadi mogo ye kusebe mutakiina fiha arjina kono de nongo malendo arjina in kono ye alal araiki usgi yorowla araiku bisaka fo maqadu uka nongo mayoro uka sigiyoro maqadun muzayyanun munajjadun murihun sigiyoro minna lafiya lendo abi atigire lafiya no e balkon ube arjina balkona unnongo male la yarawna fiha utayelika arjina in kono shamsan klela ko bu toro wala zamhariran wannena dansago fenente ko nene mimbu toro zamharira shiddatul bard ni nene gelera ko jugu foma ko zamharira do fene ko la zamharir ko kamaru de do noye kalo de do wadaniyatan alaihim zilaluha ako surunyali kelendo karibatan minhum zilalu ashjar surunyali kelendo la ayirula wadaniyatan alaihim surunyali kelendo arjina kono de una zilaluha arjina asuma ka suru akono mogo la ko jugu suma manjawla wazullilat majiginin kelendo walma kololi kelendo kora kololi kelendo wazullilat kololi kelendo kutufuha aforlila no ya yiriden kari ayiriden karli ki bolo korota ka apomu kari ka tamaro kari ko kutufuha tazlila olu forli o kora kolole no kora o kan no ko jugu ni ko dora ki ba tamaro kari amase ige bota walma kibi yele fendo ka walma kibi sigele anofe la zullilat kutufuha tazlila a forli kan no ko jugu epi aka surula singa ani forka ablaida ka foy mago be shimola a yigi ngedota walma ay mangoro yigi de doke biango talala alako aka suru ula ko jugu wa yutafu alaihim bi aniyatin munu ni mike arjina kono deunka ni tasadoye aniyatin jamu'ina wa hiya awiya minan do be munu ni nyogon cha min fiddatin o minan nun dlale no kabo warjawla wa akwabin wa veru fenami munu ni nyogon cha veri munu ni tayoro tula ver mimbe ni kalaninti ala afode ma ko kub akwab o ya jamuye kubu de vermi ni kalatala ale era be de bitanyo fe na fo temi ver kalte do be kalatolula ona nyona ver wero ala ko kanat kawarira oludlale no ko kabo ver o ver nunu udlale no kabo veru de la kawarira jamu karura koma ma ba fo ko veri do ba fo ko boli o ko bol ni mu bolo bol ni munu ni tayoroti ula nga ko bolni nunu dlale no kabo veru de la veri karura de bi wele veri ma kenat kawariru de veri mi jibse ka kono jima fe mi ka kono akera jimere wal ma akera boisson jima fe mi kemi kono fode ma ko kawarira qaddaruha taqdira ako veri nunu olu labene no laben chogo chenyin kodana okmana fe demsanu be munu no olu de arjina kono de oni nyonche wa yusqawna fiha arjina kono de milla mi arjina kono ka asan verla kana mizajuha veri min kono na nyagami nyogal nendo zan jabila ni nyamaku kelendo ka uka jimere nunu nyagami nyogoya ka asan ako wa veri weraw be no e bol weraw be ainan arjina kono e no e konyawiye tusamma olube wele salsabila ko salsabila linatun tasalsuli fil halqi femina min dala kadi abi jigi gono fe kasoro amma toro se ammi bagama abi jigi akadi atigi aba tigi lafiya abi atigi damunda afode ma ko salsabila yani afode ma ko salsabila niye suratu insan aya ta ani na tani shekinai na fanya fo yechugomi ala ko arjina kono de wayuskauna billahi fiha arjina kono ke asan verila kana mizajuha min nyagami nyogoyale ndo zan jabila ni nyamakuye ke asan okmana faala nana ko ainan konya warabe arjina kono fiha arjina kono tusama obi wele salsabila ko salsabil de
jimere walma miniji mi ammi mati toro soro ammin to ata kanche amanguna amman baji amman foi akadi abi ma yara damu venenda fo de ma ko salsabil ala ke hera kan nawi sigida chama mi ala bolo ala ke oyira na do kun were ala ke oyira ne nawla ni ala yoyira halsa qur'ana balaka arjina mangutu ani arjina damu ku fokata ala kira ko dumami arjina kono jabi arjina kono damu lakali kloma ome wa numa halo kasa sama wa nyere mawoyi o koro ibi dode fo ka chaman bato ibe fitini de fo arjina kola ka chaman bato e chaman bami ni idama seka magala ala ke hereke ne na ukilingile na bela jele ka labangu nyumandi ankilingile na bela jele ma amba fo ka wali mando maliko na ani maliko ka au munu tun sogolendo ana folila kuma ba ko di an karamugo ma nan nunjuro sama maga sayyid sharif usman madan haidara ninga duwo ke ka fa allahumma arhamna bil qur'an waj'alhu lana imaman wa nura wa hudda wa rahma اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين وصلى الله وسلم على حبيبنا ونور قلوبنا وسر وجودنا محمد أبو القاسم يا رسول الله صلى عليك اللهم حبة النصائم وما ناهت عليك الحمائم وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين وشكرا لكم في أمان الله الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى